Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Ami ala fu ka ala barikada ka ala wali mando ka an lamɛ baga bɛɛ lajɛlen fu Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. O tɛmɛnen kɔfɛ aw denkɛ a n'aw balimakɛ a n'aw ka kalanden mankan don. Ni o ye Konate ni bɛɛ lajɛlen ko ma Konate Pɛrɛsɛ ni sigiyɔrɔ bɛn mi Bamako ma. Bi ni ala sɔnna n bɛna bɔ ka kuma n ka abonnés ye. Sabu adamaden mana kɛ cogo o cogo i lamɛnbagaw olu foyi k'u barikada ani i dɛmɛbagaw u foyi k'u barikada mɔgɔ caman b'i Konate dɛmɛ bi mɔgɔ caman b'i ne lamɛn bi olu yɛrɛ si ka kɔrɔ ne ta ye nka u bɛ n wele k'an fo k'an barikada sabu n bɛ baara min na wa Konate ye layidu di lamɛnbaga bɛɛ ma ne ye layidu min ta ni ala cɛ bilahi n b'a dafa o de ye mun ye Mali doni an ka segin tiɲɛ minɛ kɔnɔ Mali karamɔgɔw bi ka baara min daminɛ n'an taara nin cogoya la kuranɛ bi tunu ala tɔgɔw bi tunu anw denw ti kalan bilen o ye baara jumɛn ye ka moriya yɛlɛma k'a kɛ somaya ye ka karamɔgɔya yɛlɛma k'a kɛ bantiya ye ka karamɔgɔya yɛlɛma k'a kɛ delikaya ye anw ka jamana bi ka taa nin cogoya in na bɛɛ sigilen don k'i da de k'i bolo fila da i sen kan mais anw bɛ se ka taa nin cogoya in na cogo di ko anw denw bi barika sɔrɔ a ma nɔgɔ koyi kɔrɔnfɛla kɛlɛ ma ban an ka sɔrɔsiw bi ka faga malidenw tɔɔrɔlen don gɛlɛya bi anw kan tɔɔrɔ bi anw kan mais nin bɛɛ la karamɔgɔw fana bi ka kɛ anw ka tuguni k'an nege k'an ka wariw dun aw yɛrɛ k'a lajɛ kalan tɛ ka kɛ bilen mɔgɔw bi ka ban ala ko ma ka moriya yɛlɛma k'a kɛ somaya ye mori bɛɛ bi ka kuranɛ bila mori bɛɛ bi ka ala bila k'u ɲɛsin fara ma k'u ɲɛsin turabu ma k'u ɲɛsin koloni ma k'u ɲɛsin buguri ma ko ninnu de ye dɔnniw ye ko ninnu de bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ anw tigɛla ala la pewu ka ala ka kuranɛ to yen ka ala kumakan to yen ka ala tɔgɔ sanumanw to yen ala tɔgɔ 99 anw makow ma se ka dilan o kɔnɔ fiyewu anw y'olu bɛɛ to yen o la ala tɔgɔ 99 makow ma se ka dilan o kɔnɔ tuguni sabu ne ye ne jɛgasere da Mali mori denmisɛnninw ye foyi ma karamɔgɔw ban kuranɛ na foyi m'u boli ala tɔgɔw ye sabu ala de ko a ye jɛnɛya dabila ala de ko a ye sonyɛni dabila ala de ko a ye namara dabila ala de ko a ye mɔgɔfaga dabila ala de ko a ye tuyɔni dabila maintenant ni anw ma nin dabila an b'an si bɛɛ kɛ ka ala wele bilahi ala t'an jɛ mori minɛ mori kɛ a wala o de kama moriw ye ala tɔgɔw to yen ka turabu ta moriw ye ala tɔgɔ to yen ka koloni ta moriw ye ala tɔgɔ to yen ka buguri ta moriw ye ala tɔgɔ to yen fo moriya tɔ bɛ ɲini ka kɛ somaya ye an ka jamana in kɔnɔ yan Mali la yan aw yɛrɛ k'a lajɛ mais ni anw taara nin cogoya in na anw denw tɛna kalan bilen kuma tɛ an mɔdenw ma an yɛrɛ karamɔgɔw bi ka diɲɛ kuranɛ kɔ sabu jogow ma se ka dilan o tuma o fili min bɛ Mali moriya la o java min bɛ Mali moriya la o ɲɔgɔn nɛgɛ min bɛ Mali moriya la an fɛ k'o de dabila ka tiɲɛ jira buna adamadenw na ni ala tɔgɔ ma se ka mako dilan bilahi boli tɛ se k'o dilan ni ala tɔgɔ ma se ka mako dilan bilahi turabu tɛ se k'o dilan ni ala tɔgɔ ma se ka mako dilan koloni t'o dilan fara t'o dilan o de kama Konate ye wele da Mali mori denmisɛnninw ye ni aw ma kalan ala tɔgɔ ninnu na a ye na Konate b'a di aw ma waati ye ala ta ye don aw bi Konate ɲini bilahi aw tɛ ne ye bilen o de kama ne kɔnna ka aw wele de kana ala ma a ye kuma ninnu lamɛn dɛ a ye kuma ninnu lamɛn layidu min bɛ n bolo n bɛ sa kan bi n bɛ mɔgɔw dɛmɛ ala ye dɔnni o dɔnni di nin garibu kɛ in ma ne b'i se kɛ k'a lase ala ka jɔn Konate o la kuma ti bali o la lagisili tɛ ne bali o la dɔgɔyama tɛ ne bali o la nɛni tɛ ne bali o la kuma t'a la Konate hakili la kuma in bɛ faamuya o la an bɛ mako dilan a bɛɛ bi kɛ ni ala tɔgɔ sanumanw ye Konate mais ni ye mori o mori ye ko a ye ala tɔgɔw bila kana siga dɛ jɛnɛyakɛla don walima zon don walima namaratɔ don walima jogojugu dogolen dɔ b'a la mori minɛ mori kɛ Konate o de kama mɔgɔw ti kalan ala tɔgɔ la bilen o la diɲɛ bɛɛ
cɛ kelen min bɛ mɔgɔw kalan ala tɔgɔ la Non. réseau sanfɛ o ye Konate de ye bilahi est-ce a y'o ye karamɔgɔ jumɛn na non min mana wuli dɛ n ye turabu masa ye min mana wuli n ye turabu masa ye Non. min mana wuli n ye koloni masa ye Non. ka bɛɛ hakili wuli k'a jɔ Allah ka ala tɔgɔw to yen aw yɛrɛ k'a lajɛ wallahi lajɛ koyi o la an bɛ segin ala tɔgɔ in ma Non. an bɛ segin ala ko ma Non. walima an ka nafiya kelen dabila aw ka segin boli ma minnu bɛ ala nɔfɛ u ka to ala nɔfɛ minnu bɛ boli nɔfɛ u ka to boli nɔfɛ n bɛ kɛ silamɛ ye ani mɔgɔ o mɔgɔ y'a laɲini ka kɛ silamɛ ye Non. i ka k'a ye a tiɲɛ kan ne yɛrɛ ti ɲa nafiya kelen kɔ bɔ a la pewu o de da ka di la ala y'o de fɔ kuranɛ kɔ a ko innal munafikina fi darkil asfali minan nar ayiwa i da sera a ma koyi mais n bɛ min fɔ karamɔgɔw ye atamuruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum yala aw bɛ mɔgɔw wele ka na ala ma ka ɲinɛ aw yɛrɛkun kɔ wa dɔnni ka di e bɛ se k'a fɔ mɔgɔw ma cogo di a ye na nin de ka ɲi a ye nin kɛ ala ko an ka nin kɛ mais pourquoi e yɛrɛ t'o kɛ o tuma e bɛ mɔgɔw wele ka na jogo ɲumanya ma e bɛ mɔgɔw wele ka na ala ma mais e yɛrɛ kun t'a kɛ pourquoi ala ye ne fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ o de la garibukɛ ye ne mankan mɛn cɛ min sira ne ti kuma aw fɛ ni ja tigɛlen ti kuma aw fɛ n bɛ min fɔ aw ye n b'a dɔn de a dɔnnen kɔ n bɛ sigi k'a di aw ma wa diɲɛ bɛɛ Mali dama tɛ diɲɛ bɛɛ a y'a jira karamɔgɔ la ko Konate y'a fɔ ni kelen pe sɔrɔ min bɛ se ka wuli n bɛ taa lahara n ti dɔnni ko kuma fɔ